foli bɛ an filɛlikɛbagaw ye olu minnu tɛ sɛgɛn n'u tɛ ɲinɛ n'u b'an suit diɲɛ fantan ani naani bɛɛ fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'aw sɔgɔlen don aw ka télévision mandi de kan n'o ye Mali kunnafoni.net TV aw b'a ka émission de kɛnɛ kan n'o ye nous les jeunes ye komi aw yɛrɛ b'a kalama ale bɛ diffuser aw ye chaque dimanche à partir de 18h voilà bi ta in ma nɔgɔn dɛ bi an ka gɛrɛ ma dafa parce que d'habitude an bɛ cɛ fila ani muso fila de ta mais bi cɛ saba ni muso fila de don ne yɛrɛ bɛ ka siran u kana a da to an na dɛ an bɛ nin fara an kan problème foyi t'a la yɔrɔ i bɛ fara an kan y a pas de souci bon ne yɛrɛ fɛnɛ da ne da o ye mɔgɔ fila da ye donc problème foyi t'a la voilà an filɛlikɛbagaw je pense qu'a ye aperçu fitinin sɔrɔ an ka di invité la voilà donc an bɛ kuma d'u ma u b'u présenter aw la sani an ka don vif du sujet kɔnɔna la bonsoir Awa ke les femmes d'abord kan jumɛn b'i da kan foyi tɛ yen nɔ i pɛrɛlen don wa awɔ an b'a datugu la de ɲafɛ mɔgɔ ninnu i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Zineb Kulibali mun ye ne tɔgɔ mami an ma k'o ye d'accord merci beaucoup Zineb kan jumɛn b'i da kan foyi tɛ saba jumɛn ko kɛ ça va i y'a fɔ k'i bɛ dɛmɛ an fɛ dɛ mun n'a datura an na n bɛɛ de dɔn n'a dati n b'i dɔn dɛ d'accord i tɔgɔ ni jamu moi c'est Ben Baraka Gassama Gassama oui waritigi b'an cɛla u y'o de fɔ dɛ ko Gassama kan ninnu ko wari b'u kunna c'est vrai tiɲɛ don wa dɔɔni bɛ an tila ka kan jumɛn bɛ yen k'o ka ɲi nɔ Kori kuma in fɔlen aw ma siran dɛ parce que aw kelen u b'u suma yɔrɔnin kelen han c'est bon aw pɛrɛlen don wa d'accord i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Ibrahima Diallo Diallo lakaw ka ko man di ne ye dɛ ne filɛ Diallo lakaw ka ko man di fansi man di ne donc an tɛ kuma jan e ka yɔrɔ la kan jumɛn bɛ yen kan foyi tɛ k'o ka ɲi ko kuma tununa na yɔrɔnin kelen a taara ka tɛmu sinana ka kɛ n'a fɔ tɛmu kura de don kan jumɛn bɛ yen e tɛ siran an b'a ye sa on est là ou bien an bɛ yan an bɛ kuma bɛ daminɛ a la o yɔrɔ de comme ça on verra kan jumɛn bɛ yen kan foyi tɛ k'o ka ɲi i pɛrɛlen don kosɛbɛ mande masa kun b'a la yen nɔ ok i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Lamine Bala Keita Lamine Bala Keita d'accord mais bɛɛ b'i dɔn tɔgɔ dɔ ye dɛ e yɛrɛ tɛ n dɔn n'o ye ka ban ayi ne t'i dɔn dɛ ne t'i dɔn ok ne tɔgɔ Lamine Bala Keita bɛɛ bɛ n wele ko LBK d'accord voilà an filɛlikɛbagaw je pense que aw yɛrɛ filɛ a y'an ka mɔgɔw ka présentation faamuya et tout aw kan ka dɔn depuis san ko lourd bɛ ka na dɛ lourd de bɛ ka na voilà an ka bi thème tɛ dɔwɛrɛ ye an ka bi thème bɛ jeunesse et société de kan don tɛmɛnenw na an da delila ka se thème dɔ ma c'est ani ni thème c'est un peu similaire mais après bon u tɛ kelen parce que dɔ in kun bɛ fɛn wɛrɛ de concerné mais voilà an b'a bɛɛ fɔ voilà donc bi thème ye jeunesse et société komi aw yɛrɛ b'a kalama an jeunes an de ka ca bi société kɔnɔna la voilà donc ni comment dire ni ko taara ka an bolo da est-ce que o tɛ ko bɛɛ bannen voilà donc an bɛ i y'a fɔ dɛ an b'an cɛsiri voilà an filɛlikɛbagaw komi aw yɛrɛ kuma mɛn an b'an cɛsiri jeunesse et société bi an b'a bɛɛ fɔ tout d'accord an ka kuma daminɛ ale la an bɛ kuma daminɛ la e b'a fɔ k'e tɛ siran ayi an tɛ kuma daminɛ muso la an b'a daminɛ e de la walima i kɛrɛfɛ mɔgɔ c'est tout kuma tɛ daminɛ yan fɛ kuma bɛ daminɛ yan fɛ c'est moi qui décide en fait ou bien ok ko Mali in kɔnɔ ko bɛɛ y'an de y'a daminɛ d'accord a bɛɛ daminɛla an de la y a pas de souci donc LBK e yɛrɛ bolo sisan nɔ jeunes jɔyɔrɔ ye jumɛn ye société kɔnɔna la fɔlɔ bon sani ka kuma ma lamɛnnikɛla bɛɛ fo fɛn fɛn bɛ k'an lamɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ n bɛ bɛɛ fo n ka foli bɛ bɛɛ d'accord ne yɛrɛ hakilina ye min ye jeunes jɔyɔrɔ ye min ye société la jeunes jɔyɔrɔ tɛ se ka fɔ ka ban société kɔnɔ mais an jeunes an yɛrɛ de kɛlen bɛ ka an yɛrɛ disqualifier dɔɔnin ka bɔ a la quoi k'an yɛrɛ bafouer quoi. Ni bi na n'i y'a ta k'a lajɛ jeunes yɛrɛ de an yɛrɛ kɛlen bɛ k'an yɛrɛ disqualifier dɔɔnin ka bɔ a la quoi. K'an yɛrɛ bafouer quoi. d'accord. An yɛrɛ kɛlen bɛ k'an yɛrɛ disqualifier dɔɔnin ka bɔ a la quoi. Désactiver ka bɔ fɛn bɛɛ la. Ka sɔrɔ an m'an wagati la an m'an kuma la fanga b'an na a fɛn bɛɛ b'an na sa an kan ka fɛn o fɛn kɛ mais an yɛrɛ de kɛlen bɛ k'an yɛrɛ
désintéressé ka bɔ ko bɛɛ ko bɛɛ la k'an ta kɛ dɔrɔgu ta ni nana kuma fɔ mɛ don mɔgɔ caman mɛ pan wɔrɔ de parce que o de ye société in yɛrɛ mɔgɔ bɛɛ cɛ ok mɛ ni nana o fɔ o ye fɛn wɛrɛ ye mais tabu fɛnɛ tɛ yen nɔ an b'a bɛɛ de fɔ koyi n'a ma fɔ u t'a dabila ou bien an kɛlen bɛ ka kalan to yen k'an yɛrɛ don jago arabu da arabu ka hakɛ to i terikɛw don bɛɛ kɛlen bɛ k'i yɛrɛ kɛ star ni jagoya kare kɔnɔ star ni bɛɛ bɛ jouer min bɛɛ bɛ gulɔ min an yɛrɛ tiɲɛ wa an ka société y'an yɛrɛ tiɲɛ bi n'a fɔra ko an de ye sini ɲɛsigi ye k'an bɛ nin waleya an faw ninnu kɛ sɛgɛnnaw ka ban jamana b'an mɔkɛw bolo bientôt olu yɛrɛ fana ta banna an yɛrɛ ko yan ko buwa k'a bila donc ni buwa y'a bila o kɔrɔ fanga bɛna di jeunesse de ma n'a fɔra an jeunesse minnu kan k'a ta sini ni an yɛrɛ kɛcogo ye bi jɛnɛba a ma nɔgɔn dɛ an yɛrɛ bɛɛ ɲɛ b'o la ne yɛrɛ tora k'an sigi ka miiri ko dans 20 ans an de bɛna Mali mara mais o dans 20 ans an minnu bɛ bi vingtaine kɔnɔna la ni y'an yɛrɛ jogo ta k'a lajɛ c'est décevant c'est vraiment c'est décevant mais ne kɔni bɛ min fɔ jeunes ye halisa an ka ko in na di ɲama jɔlen na halisa an ka miiri sini na parce que o miiri de bɛ k'an caman jɛ an bɛɛ bɛ ka miiri bi de la boitilataw dɔrɔgutaw joints ko kuntanw wa o bɛɛ a bɛɛ bɛ tɛmɛ nin bɛɛ ye wagatinin ko de an bɛ Mali mun na bi n'a sɔrɔ ko an ka autorités y'o kɛ kunu an filɛ don min na bi an tɛ se yan mais olu cɛsiri de u ye kalan kɛ ka baara kɛ caman b'a fɔ k'u ma baara kɛ u ye baara kɛ wallahi u ye baara kɛ n'u ma baara kɛ an bɛ ka kuma min fɔ Mali kɔnɔ a tɛ kɛ tan tɔ u ye baara kɛ an b'u fo o la mais jamana bɛna to an de bolo dans les jours à venir donc ne b'o o wele-welekan da de fɔ Mali jeunesse bɛɛ ye jeunesse africaine bɛɛ an k'an cɛsiri an ka dusu ta an ka baara kɛ ça ira d'accord Inch'Allah la jeunesse sera au cœur de l'action dans les jours à venir Inch'Allah ne yɛrɛ dalen b'o la quoi i dalen don a la ne dalen yɛrɛ de b'o la i dalen don a la ne dalen don donc i b'i cɛsiri sensibilisation fɛ ni Ala ni Kira sɔnna a ma m'a la déjà i b'a la mɔgɔ minnu bɛ n dɔn u b'a dɔn m'a la depuis sisan d'accord problème foyi t'a la d'accord merci LBK kuma ɲɛna et tout Diallo n tɛ kuma d'i ma n ko Diallo lakaw ka ko man di n ye les dames an ka taga damu fɛ yen c'est bon i bɛ se ka kuma walima an ka kuma d'a ma de d'accord e yɛrɛ bolo est-ce que jeunes jɔyɔrɔ ye jumɛn société kɔnɔna la en fait ne bolo jeunes jɔyɔrɔ ka ca bi société kɔnɔna na komi LBK yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogoya min na jeunes de kelen bɛ k'u désintéressé ka bɔ ko bɛɛ la hali ni ko min ka min kɛ u b'a fɔ non ale o b'i yɛrɛ garadi bonya o ma quoi an tɛ sɔn baara ma o de ye kuma fɔlɔ-fɔlɔ jeunes tɛ sɔn baara ma u tɛ sɔn kalan ma u tɛ sɔn fosi ma ka wuli sɔgɔmada fɛ 11h hali ni min wuli 10h u b'a fɔ k'ale wuli kuma ma se ma wuli fɔlɔ a fɔ k'ale wuli kuma wuli fɔlɔ ale LBK min b'a kuma la ale ka jugu n'a bɛɛ a u b'o kuma de fɔ télé ninnu na ka sɔrɔ ka jugu n'a bɛɛ a banna d'accord n'an tun ko an faw ka wuli ou bien quand an mɔkɛw ka wuli u yɛrɛ ɲumana place à la jeunesse mais jeunesse bɛ ka mun yira jeunesse bɛ ka baarakɛta jumɛn yira u bɛ ka kɛwale jumɛn yira min bɛ se ka to faw ni mɔkɛw bɛ se ka u jigi da u kan ka danaya da u kan ka placew d'u ma jeunesse tɛ ka fosi kɛ an y'an ta kɛ snap ye réseau sanfɛ bɛɛ ko k'ale ye influenceur ye snap in bila sinon i bɛ dɔ fan bɛɛ ma bɛɛ kɛra star ye bɛɛ k'i dɛmɛna star ye donc il faut k'o de ka dabila il faut que jeunesse k'a dɔn k'a fɔ plus de 75% ça c'est je dirais le total de la jeunesse africaine précisément au Mali donc jeunesse de fanga ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan quoi don dɔ la jamana in ye anw de ta ye donc n'an y'an sigi k'an bolo bila an kɔnɔkɔrɔ bɛɛ tɛ se an tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ fɛ fɔlɔ o ka kɛ ko o kɛlen ni o ye fɔlɔ-fɔlɔ ye an k'o fɔ k'o da ɲɔgɔn tulo kan an tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ fɛ hali ni min yera dɔɔni an bɛ kumaw caya kulokɔrɔ kumaw bɛ caya donc an bɛ ɲɔgɔn na décourager faut que jeunesse k'o bila an ka wuli ka baara kɛ ne yɛrɛ bolo je pense que ni 60 i yɛrɛ 60 combien pourcent 75% kɛra n'o o jeunesse kɛra dugu min na je pense que fɛn man ka manquer ni kuma sugu ninnu man ka fɔ dugu ma sa franchement parler mais pour est-ce que 70% est-ce que c'est quoi en fait ça sert à rien. Ni a bila balanci kɔnɔ ça ne sert à rien. Zéro. Ça ne sert à rien. Zéro, en fait. Parce que bi an jeunesse ma fɛn dɔ faamuya
jeune on mɔgɔ tɛ kɛ jeune ye tɛ gansan quoi parce que bibi na dugu dɔw yɛrɛ bɛ ka ɲɛbɔ anw fɛ u bɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ pour que k'an bila fili la u fɔlɔ la u tun bɛ baara kɛ ni an farikolo ni fɛnw de quoi n'u b'u wele ko esclavage mais bibi na u bɛ ka baara kɛ ni an esprit de parce que u bɛ ka jeune ni mɔgɔkɔrɔbaw de bila ɲɔgɔn na quoi jeune tɛ gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la tuguni hali ni min ye min wele ko nɛɛ na u b'a fɔ non tan tɛ ne bolo ci ka ca tile ka kalan ci ka ca an ka kow ka ca ci tɛ yen foyi tɛ donc ne moi je pense que jeune jɔyɔrɔ ka bon société kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔ yan nɔ donc k'a fɔ jeune ɲɛna an bɛɛ an ka wuli an ka cɛsiri pour que jamana in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na sisan n'an taara tantɔ ne tɛ solution na dɛ franchement parler ne yɛrɛ ɲɛ tɛ solution na dɛ a ko ka ca mais d'accord y a pas de souci merci an ka taga la walima ayi an ka laban la an ka taa Gassama i yɛrɛ bɔra ka i camarades ka kuma lamɛn par rapport à ça e yɛrɛ fɛnɛ bolo jeunesse jɔyɔrɔ ye jumɛn société kɔnɔ bon tout d'abord je salue tout le monde ça fait plaisir d'être sur votre plateau bon jeunesse yɛrɛ c'est-à-dire anw ye président de ye quoi yɔrɔ ko la fa ka daminɛ président na jani fitiri bɛ donc faut président ka ɲɛ quoi donc n'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛ ka ye anw yɛrɛ la donc c'est pas du tout je la voir ou bien mouvoir puis nous les jeunes en guerre égoïste de c'est-à-dire anti bara fait quoi c'est-à-dire comment barrer kada yin barrer quoi tu vois ben kadi ouais en général tu kuna ere parce que ni ata plus généralement muso be kalange ka temaka muna parce que vie kada onye quoi bon là-bas na ere muso kana responsabilité bemna na ere ore do an ni tra famille chamana franchement e borere ba soro muso de be ko kuna me bon angana se suno bina kamare ne du flem besira sudo mokoro bala oh il m'a koye c'est pas du tout bon en fait bon angam segan ko ni dabla quoi il est grand temps angan manamana ko ni be dabla anga nyesi kalama parce que jamana tse ka tanya na jeune yɛrɛ tɛ quoi ko bɛɛ bɛ daminɛ an de la fɔlɔ donc ni image ɲuman yinaw na jamana bɛ développer c'est sûr et dans les jours à venir je sais que ça ira inchallah comment ɲɛna franchement je suis touchée je suis éblouie en fait mais c'est vrai ce qu'il a dit en fait n'a ma wuli k'an jɔ an ɲɛ comme an y'a fɔ cogo min na solution tɛ yen an bɛ an damana star ni ye star nunu on yebe munu na réseaux sociaux ba nu ça fait franchement ils ont leur vie an na nyeno fene ko ama am so manu be giri Kim Kardashian munka ils ont leur vie en fait ou voilà ou buka barake mais en même temps ou buka réseaux sociaux vie nous gérer tout mais an be ka bankori famunya an yebe muna doron kanta koyi ha ne Filiba ke suwa Filiba ke d'accord an na ko mandinye sanga kuma da quand je vais Diallo ne ngi sengé de hein mais avec toi je ne peux pas cacher mes émotions ti Diallo fait hein ko mandinye Diallo do na ta wuro boy ntaka kula donc Diallo et bolo je ne sais pas jore mes société konna bon je ne sais joro fa ka bo société kono kuma ne re fosa kuma gelema ayumalo foi de meu début zero amula sa d'accord y a pas de souci bon je pense que global n'a fait un bêta globalement bien famille en fait je ne sais joroka bon société konnala pour ne pas dire que à 90% ben en jeune na fera comme à photo 75% des jeunes mali konnana na fera ko en ka vie munye ko franchement c'est décevant en fait c'est décevant mais en fait il be se konu ke ka barakew moi je pense que il be se konu ke ka barake ate mo genre ate finche ga jeunesse ya mo yɛrɛ an fili an bɛ ka mɔgɔ minnu yɛrɛ suit olu bɛ baara kɛ o an bɛ ka mɔgɔ minnu suit sur les réseaux sociaux que ça soit des artistes
des footballeurs, les influenceurs. Viewers b'u bolo. U b'u ka baaraw kɛ. A caman bɛ entrepreneur do. Avocat do. Baara baden de kɛ kɔfɛ. U bɛ baara caman kɛ quoi. Mais an b'u ka réseau vie dɔrɔn de. An b'o Gosi dɔrɔn tɛ de. layɛlɛ. Boîte taga tɛ dabila. Shisha RB. RB. RB fodi b'an bolo. Hey, n'i y'o fɔ i yɛrɛ b'a la dɛ. Ayi. An filɛ Ne dɔnbagaw wele dɔn. U bi i b'a la. Ne filɛbagaw bɛɛ I b'a la. I b'a la. I bɛna kuma télé la a dabila. Non, ma deli k'a kɛ. Ma dabila dɛ, ma deli k'a kɛ. A dabila. N tɛ cigarette min, n tɛ joint min, n tɛ gulɔ min, n tɛ. La ko na kun bɛ sisa goûter mais a y'o bila quoi. A shisha n bɛ to k'o filmer de sa. N terikɛ dɔ de bɛ o de tun bɛ fɛ ka n don o la. Mais ne se bɔ a sen na. Il n'y a pas de souci. Franchement parler, comme il y a photo comme il faut qu'il y ait un oubli un genre en fait. Il faut pas que un béga, un plaisir kabouani, comment dire, un raison en fait. Moro ni i to i ka plaisir bolo na ayiga vie mener i betara comment i beta mi yɛrɛ i bɛ kɛ dɔnbaga la fili ça sera trop tv bɔ a kalama kuma sɔrɔ c'est trop tard voilà donc erreur in ye mɔgɔ caman sɔrɔ mɔgɔw bɛ ko dɔ la dɔrɔn i bɛ don a la ten tɔ tu ne cherches même pas à comprendre ni bɛ ka nin kɛ dɔrɔn ne b'a kɛ ne t'a dɔn nin bɛ ka kɛ kun bara dun suguya ka ca bɛɛ bɛ se ka dɔɔni kɛ pour le développement de son pays franchement parler c'est vrai qu'au daminɛ ma nɔgɔn mais c'est pas que a daminɛ ma nɔgɔn que tu vas baisser les bras voilà mais an y'a jateminɛ k'a fɔ hali ni jeunes minnu bɛ yen nɔ n'a sɔrɔ franchement ils ont envie d'avancer mais de fait que u kɛrɛfɛmɔgɔw ma ɲi dɛ u b'a bɛɛ to yen en fait mauvaise fréquentation o b'a la fréquentation mais i b'a dɔn tuma dɔw la hali n'a sɔrɔ i t'a tigi fréquenter mais de fait que a tigi ɲɛ b'i la dɛ n'a y'a décidé karisa dɛ e yɛrɛ de bɛ tuguni ko i b'a dabila i b'a dabila jagoya bana dɔ de bɛ maliyɛn na ni e ye fɛn min daminɛ sisan o ɲɛngoyani bɛ ale la ale tɛ fɛ e k'o kɛ quoi ale bɛ fɛ ka o de kɛ mais ale m'o kɛ e y'o kɛ a b'a essayer k'i e t'a dabila i m'a faamuya a bɛ la décourager ne filɛ ne ye ko min daminɛ ni ne Elbega ni kɔni y'a nin daminɛ aw kana dan ka na gosi dɛ a ye n sira kan ci ne t'a dabila jacil caman bɛ k'i la i m'a faamuya m'o ko in ɲɛ fo n bɛ tila ka nɔ bɔ a la minnu bɛ ka na gosi a la u yɛrɛ u bɛ tila k'u disi gosi ni ye yɔrɔ dɔw la quoi or que au début u ye na gosi a la a banna i m'a ni yɛrɛ est ce que ni yɛrɛ ye tɔgɔ ɲuman ye yɛrɛ fɔlɔ déjà mais y a pas de souci an bɛ ka taa sa kuma bɛ nali ni zi an b'o daminɛ jalo la a ye fɛn d'a ma i bɛ kuma bi koyi i bɛ kuma bi ok sa an ka to yen nɔ an ka taa kɔfɛ an bɛ kuma d'i ma ou bien Gassama an yɛrɛ bɔra ka an jeunes ka jogo caman fɔ tiɲɛ an caman fɔ mais e yɛrɛ bolo sisan kun jumɛn de la jeune yɛrɛ a tɛ se ka comment dirais-je a tɛ se ka wuli k'a jɔ a yɛrɛ ye k'a fɔ k'a bɛ nin baara in kɛ ko nin bɛ ko ça va contribuer au développement de la société que a bɛ ɲuman lase société ma en fait bon an kana bɛɛ ta en général parce que dɔw bɛ yen nɔ voilà mais an caman bɛ yen a plupart majorité c'est la majorité qui compte en fait bon an caman bɛ yen nɔ komi aw bɔra k'a fɔ bon fréquentation fana b'a kɛ quoi du coup i b'a sɔrɔ an ɲɛ bɛ mɔgɔ wɛrɛw de ka vie la c'est à dire an b'a fɔ k'an b'olu ka vie mener en personne même quoi alors que du coup an n'olu tɛ kelen ye quoi donc ce qui fait que an hakili yɛrɛ tɛ jigin an ka jamana la bilen an hakili bɛ taga olu ka jamana voilà bɛɛ hakili b'i yɛrɛ an hakili b'a la an hakili b'an ka jamana la an faw hakili tɛ jamana la an mɔkɛw hakili t'a la an hakili b'an ka jamana la bon pour moi min bɛ se k'o bɔ yen il faut que an gɛrɛ an ka ancien personne ninnu na quoi c'est à dire u ka se ka kuma kɔrɔ ninnu fɔ an ye fɔlɔ u tun bɛ cogo min na an k'olu ka pas suivre quoi parce que n'i y'a ta en général an dun ka ci ka ca u ma voilà o de b'a kɛ sinon n'an gɛrɛ olu la olu lamɛn a tɛ kɛ tan tɔ kan olu b'an conseiller u bɛ kumaw f'an ye c'est à dire n'olu ka sira ta a tɛ kɛ tan quoi an bɛ don min na ko bi n'i taara i sigi mɔkɛw kɔrɔ olu ka kuma f'i ye i terikɛ b'a f'i ɲɛna i terikɛ b'a f'i ɲɛna est ce que e ka taa nin ziiri bɔ so taa nin fɔ ɲɛfɛ nin ziiri tɛ fɔ yan taa nin fɔ ɲɛfɛ e bɛ sɔrɔ ka t'i sigi mɔkɛkɔrɔ nkɔrɔ so o ka ziiriw fɛ yen ka diɲɛlatigɛ taabolo ɲumanw yira e la e ka n'i sigi gɛrɛn na e tɛ ka na yiri n'a ka kuma fɔ Gaspy tɔgɔ tɛ ka bɛɛ da i b'a ne stade fa o ma bɛɛ da bi yɛrɛ actualité numéro 1 Buwa ka bila tɛ ka bɛɛ da c'est vrai bɛɛ b'i bila c'est vrai hali n'a sɔrɔ la a joli ka habillement de kan bɛɛ b'i bila e yɛrɛ k'a lajɛ bi kɛ e parler filɛ cogo min na tantɔ
mɔgɔ caman mana ye tan tɔ u bɛ joie mais ni e ye bila ni bɔgɔla ninnu na sisan an b'a fɔ est-ce que Ben ma don muso ye bon e fili yɛrɛ ma don est-ce que Ben de muso ye i bila an ka fini ninnu na sisan na c'est là u bɛ kuma o f'i ma ça se comprend fili yɛrɛ ma don ça se comprend pas en fait ayi an man ka nin ko ninnu kɛ normal de comme i y'a fɔ cogo min na ça ne se comprend pas chaque fois n'i y'a kuma fɔ mɔgɔ ye ça se comprend franchement an man k'o fɔ o ça se comprend pas an m'o yɛlɛma k'o kɛ solution de en fait voilà il faut pas que an ka don genou hakili la ko franchement c'est normal i m'a ye parce que ni c'est comme si an yɛrɛ fɛnɛ bɛ k'u dɛmɛ ka to nin ko in na solution ye mun ye dɔrɔn an ka k'an yɛrɛ ye an ka jamana constitution suit min bɛ taa n'a ye an k'o kɛ. D'accord. Ah, y a pas de souci. Pour solution te fera baner mais on m'a c'est un follow. Elle ça va continuer ni anga cousine ah la plus belle. Il te donne fogne, il fait te donne fogne. Walma FNE c'est tout. Non, c'est pas tout. Au fait comme abora ka photogramme na antanye en filant la culture de ma quoi. En filant boroma, en filant bogoloma. Ni ata kalaje follow ko ani biko kelinte. Tiens, le monde est en train d'évoluer et les gens évoluent avec. Mais normalement, ça, c'est un atout, en fait. Oui, c'est un atout. Mais nous ne sommes pas en train d'évoluer. Je ne sais pas comment expliquer ça en bambara, mais vous allez m'excuser. Anta do amitaka tongamina. Ta fantan elle était en bolo. Chemin, non, c'est pas qu'un tega yele, do vera yelo. Chemin, elle était malien bolo, en fait. Si on y Ivoirian Taraladjebi. Précisément les jeunes de la sur-région. Bebou dissous gauchenou yebi. Vraiment ou beka barake. Ou beka barake rere wala sa go paye la bonne wala. Ben pon fo yoron no. Il faut le faire. Jogon no be malena. O te dien fachi o be mali drone ko. Nyogon la gauche. O be mali jamana drone ko. Nyogon na gauche. E ma famia. Ni me kura dam ne san. Ne yɛrɛ b'a dɔn a bɛ na sira ɲanama don. Ne b'a essayer ka ni lagosi n'a yɛrɛ. Ne bɛ taa n sigi cɛ bɛn caman man denni yan. Ni yɛrɛ bɛ ka nin kɛ, ni bɛ ka yɛrɛ filɛ mɔgɔ sugu ye de. Ni bɛ ka yɛrɛ bɛn ninnu fana olu fana taa ɲini k'a faamuya ni yan nin bɛ tan nin bɛ tan nin. Bon ni o fana kɛra mɔgɔ nasuguya dɔ ye. O fana b'o bila a bɛ sira wɛrɛ ta an bɛ yɛlɛma mais n'a y'a ka fɛn kɛ a bɛ kɛ fɛnya la. A bɛ objectif min ko a la a b'a atteindre quoi. An yɛrɛ bɛ tila ka malo an bɛ tila k'an den tuguni cɛ i b'a dɔn cɛ. Ja denni ja a b'a yɛrɛ kalama dɛ. An bɛ tila k'an sigi o kuma kelen fɔ tuguni. I b'a ye. Mais u b'o kuma in bɛ fɔ ka dabila mɔgɔ si t'a fɔ i jɔ n ka kɛ nin denni ta ɲɔgɔnna ye. Hein? Pour que ka évoluer. Ko ni taara classe dɔw yɛrɛ kɔnɔ franchement ne yɛrɛ ɲɛ bɛ an ka 11e année denniw na. Dɔ de y'a décidé k'u ka fɛn kɛ cours kɛ quoi. Ayi cours yɛrɛ tɛ ka groupe d'exercice dɔ sigi. U y'a lajɛ de ko fa b'a la. Mais fa de b'o la o. Seri u y'a lajɛ ko fa de b'a la. Fa de b'o la. Mɔgɔ ko ni tile ni mɔgɔw jiginna mɔgɔw bɛ t'u ka fɛnw na. Ale ma piscine party organisée. Ale tɛ ka fɔ an ka taa shisha min na. Non fa b'o la. Bibi la kɔni fa b'o la. Mais franchement c'est pas joli. En fait c'est désolant en fait. C'est tellement désolant. Ni an ka jeunes ta k'a lajɛ bi u bɛ taa école la takun yɛrɛ t'u la école la i bɛ taa classe kɔnɔna la bi peut-être que n'i y'a sɔrɔ effectif ye 40 n'a sɔrɔ effectif ye 40 ye i bɛ taa sɔrɔ min bɛ classe kɔnɔ a tɛ tɛmɛ 15 kan dɔw bɛ palais de chômeurs la dɔw bɛ école dɔw la dɔw bɛ yɔrɔ wɛrɛw la i n'a fɔ a bɔra ka fɔ cogoya min na piscine parties bi école yɛrɛ kelen bɛ ten tɔ de quoi maîtres ni écoledenw bɛ ɲɔgɔn fɛ écoledenw tɛ kalan kɛ. Il y a comme vous avez dit, il y a pas de tabou à belle befo. Donc faut un genou en son calane ma ko ba fo bi ni ma kala ko kala do ko slogan o fana de genou no na mais ni o fo bala law do ko slogan am beka fo be am beka am se para nga yoro ma fo parce que mogo para ibe se ge de mara mais tangue mara ma je ya te mara mani chene chi do be no ni do no du do kon na ne baro fo ko mara yere de bi no mais tant que am ma so mara man te mara Ugo vala ni mata école ko je sais pas ou d'autres fo olu mata école là mais olu be millions compter des trucs comme ça quoi mais on prend un exemple et mata école là tu ne sais rien de la gestion par coup du hasard ikera millionnaire par chance ikera millionnaire maintenant ego million 100 comment tu vas le gérer
i bɛ taga kalankɛla dɔ de ɲini tu chercherais un comptable un analyste financier o k'i ka wari gérer cogo ɲini mais n'o ko b'a dabiri de est-ce que a t'i sɔrɔ e bɛ dɔn cogo di k'a fɔ ko e b'a dɔn cogo di k'a fɔ ko ni arrêter de don i b'a signer yɛrɛ ko a banna wari bɛ ka taga o de kama a bɛ fɔ bibi na ko entrepreneur caman bɛ yen nɔ u bɛ taa sɔrɔ a daminɛ ɲɛna mais a laban u bɛ taa faillite la parce que de un u bɛ don entrepreneuriat kɔnɔna na il ne cherche pas à savoir que dois-je faire comment est-ce que je dois le faire et pourquoi je dois le faire ça ça nous manque ani mun jeunes ka sɔn kalan yɛrɛ de ma quoi parce que sans l'éducation rien ne peut se faire. Bon, comment dire, kalan bête ka ti sigi classe kono. Kalan sugiya ka ca. Kalan sugiya ka ca. Bon, femme bon, on a kuma destin de. Kalan on tu veux à l'échec. Dans la vie quand même. Franchement, non. Moi je suis pas d'accord avec ça en fait. Kalan togoya ka ca. Voilà. Kalan togoya ka ca. Parce que ni adona jeune kuna ko ni ima kale mata ka classe konna na ika vie bana. Ça c'est faux en fait. Kalan sugiya ka ca i bɛ se ka fɛn sugu bɛɛ kalan ani classe kɔnɔ kalan tɛ kelen classe kɔnɔ kalan min de fait que dɔrɔn i yɛrɛ de ka dɔ k'i yɛrɛ ye i ka fɛn dɔ kalan kɛ i k'o dɔn i yɛrɛ ye classe kɔnɔ kalan min kɛnɛma kalan min hali métier kalan min voilà métier mais ni si de tɛ anw na métier kalan de ni si de tɛ anw na il faut pas qu'on se voit les faces ni si de tɛ anw na so kalan t'an na école kalan t'an na métier kalan t'an na hali ala ma taga an sigi ka mɔgɔw ka kuma lamɛn dɔrɔn pour que toi, je suis en train de parler. Il faut que moi, je t'écoute avant de te répondre au Kalantana. Amusement. Ne date Nicolas. Amusement. Ne date Nicolas. Ça devient un sérieux problème. Franchement parler. Kika Antoine nga série fort. Antoine nga série fort. A jour a ba là, hein? Non, franchement tu as raison en fait. A so Kalantana et gol Kalantana yoroshi Kalantana. A shirete auna. On mune kalambana ça. O de bɛ ka fɔ banyɛrɛ banyɛrɛ de kalan na parce que a b'an kunna an bɛɛ bɛ fɛn dɔ dɔn hali bi ni dɔgɔ k'a b'i la sigi sisan fɛn fɛn cɛ i tɛ bɔ ne da la ne bɛ min dɔn nin ko in est ce que e b'o kalama alors que a tɛ fosi dɔn seulement e bɛ n'a la sigi k'a la kodɔnniya fɛn min na dɔrɔn o complexe de b'a la a ka fɔ dɔrɔn ko karisa de nin fɔ ne ɲɛna a banna o complexe a tɛ fɛ o ka fɔ quoi ale bolo ale b'a bɛɛ dɔn ka sɔrɔ a bɛ fili la tu vois c'est un sérieux problème. Il m'a coyé. Kasoro comment dirais-je? Ni anya tanan sebe ici ça non. Et ko chamate volé, hein? J'ai fait allez d'ici l'élection qui est tout près. Ni jeunes y conscience ta vraiment. Allez bini dona quartier konnana. Allez bi wa fogo a seconde quartier jelona ni dona seconde allez bol je sais pas. Yorin bangoni ngafsani a seconde partie do webi. Oui. Parce que bibi yani ko par exemple ko jeune ka bo. Bangonao. Vous le kele rege. Peut-être bibi yani ko jeune ka bo ça non. Uga fossé ou la bo. Uga nyamon che. Kubu yera usa ore. Non, ne te singa ke. Kera franchement parler ni ko ni ko do kum sikira singa. Mo ko me ka bo ka jeune ni ka ni ko sku nunu ke. Non, te ko yera usa ma. Non. Baby parmi tu je ka ti sigi gerana wula felani na kan sigi kan snap du yɛrɛ kɔnɔna mɔgɔ si t'i ka furanani ta k'i ka dalada ni furan sɔgɔma ni wula voilà ni bɛɛ b'i ta furan ne ye bɛ k'i ta furan sini sɔgɔma fana bɛ bɔ n bɛ ta furan au fait Rwanda on peut prendre l'exemple sur le Rwanda. Rwanda c'était un pays comme le Mali mais bibi na ni shungom fili Rwanda gitoronda le bata. Il m'a coyé ça. C'est ça, même quand j'étais à Dakar, ne molara kadaji era tout era. Tellement que yera te so era. Ite so be malwa. Wa fogo mo kote mo ka dugu bla dugu were, mais ne ba fo Dakar est Mali capitale. Ça se comprend. Dakar est Mali capitale parce que ni bora Dakar kana kala fo ni bora Bamako sisano kata 100 région dola. Tellement que le pays est plus développé que chez nous. Je veux pas qu'on se voit les faces. Mais il faut que nous les jeunes nous prenons conscience car donc on arrête jamana inte taka ate bota quoi. Bibi na les réseaux sociaux sans faire ame malo animalien kumadola. Abanare. Ame malo animalien. Ni dona do ivara on a fait un commentaire wono ni kunno temena nu chebe malo awa. Ubanye fembela. Abe tout sur tous les plans on va baigner on va kalana
wanye éducation na wa mo woroba wanye sur tous les côtés. Mais maloya la corée en fait. Ni maloya la corée. Mais pourquoi genou te sega wuli? Ibika ko jage ki pari. Ibika snap nunke. Mais mon ti bla ikatiki ka barake en fait. Akon ti bal barala ou. Voilà. Bara sur les bara rege. I je côté ça. Ite mo deli warla. Ibiti ya barala ni tla. Mais après bon, an na nyine fene bon jeune chamambe non. Akadu yeme bon à moyen tout yi. Bon fene c'est pas que à moyen. Ay bara moyen te grene. Me fa don barala moyen me fait non. Ni bara ne be fe ka tanni la. Moyen me parler en kuma en rôle la. OK. Ni bara ne be ninga. Par exemple ça, ne ga fo ça, mo jagoya, ne be fa ka entrepreneur jagoya. Ora la moyen me fait non. Ou ne fa ka police de jagoya. Bibi na police ko ni su gouvernement matela. E go be fa ka police. D'autres monuments ne pas la guerre de fena. Ibe fula. Ibe fula law. Ibe fula. Atanga papuni papi sini mimi mata koni. Ibe doke duguma. Donc bon ni projet nyana mabe munu bolo fene. Ou quand nous doko sérieusement, mo do beno ils sont là, ils sont prêts à aider en fait. Mais juste franchement, iboro ne refleni. Ni ne a décidé qu'on ne peut me demain. Mais ni nyeta la mo connaît. Est-ce qu'il va demain tout dit? Non, au fait, il faut pas oublier quelque chose. Avec un ami entrepreneuriat moi je suis dans les activités, j'en connais un peu. Ou partenaire ou bien il y a des financiers, des gros bailleurs de fonds. Ou bien des fois 50 millions là. Ça commence de 5 millions jusqu'à 50 millions. Ou bien ils disent aux jeunes de monter leur projet. Déjà, on n'est pas certifié dans un montage de projet. Entre ces projets c'est bien. Oui, comment folle. Allez mon mais ces projets c'est bien. Il y a un projet dit les spécificités du projet ou tafo. Anga kefoni do fene wo fo warbe taraduma ou ba fo kuba investi mina choufe fonamta ibizala ambeta ibizala amta restaurant anta golu ameta ibizala donc alors que bailleur de fonds nous y war du ima par exemple niga ko kiga projet durer 2 ans ou bien une année ou bien war du en fonction de ça et quand les 2 années ou bien les une année seront écoulées ou bien il y a résultat et si toi tu n'as pas de résultat franchement parler ou tu m'aurais de mettre tout donc bibi au problème ne beno al nitar apej la je ne demande pas apej la kata apej waram ne kata tunga fe dantera la ça ne trapège la nigo ko fond peut-être mal 2 millions ko wani yero c'est peut-être soyez sanguingo no fait ou bien photo comme côté sur le sous couvert de vilaine ne sous couvert là follow kuma dire mami ni papa ma sara follow kuma dire faut pas oublier quelque chose il faut pas oublier quelque chose au début ils le donnaient ou kuma dire mais ils ont vu que Niwar Dida les jeunes préfèrent la migration que le développement de leur pays avec amenen kamia ataka gérer donc gouvernement te sega sigiga fo jeune olu te taw nyinu ane beto olu segere et puis fene amaga nyine fan fa gouvernement te sega beke quoi il faut que un ere de ga wuli kan chesiri ga yira ga fo akodo mana akliba ana donc akosensi bana amake mais no hotel ça pose problème jeune ngakuma bete sega fo quoi ambition ere de ga ambane noire trop ambane noire mais après bon ani madola ni conscience na wakati dola ni ko ke to ene segika tiga video ina bon au fait fin de fin ben tuguni alni courage ta peut-être ne ga courage ta 600 non mais ta bibliothèque là mes lectures que j'essaie de me développer pas faut mais tu te nare dungoro ni nibi au moins me figi yerege Molière dem soria quand tu es to bibliothèque ta dola ini fait un bas de benyo écrivain bas de abana fait un bas de benyo franchement parler tu as un boulot il m'a boulot et soro franchement les relations qu'il a il veut faire soro aminga menyo na gauche le problème tangue dans ma salle anta dabla ajoko bambela ngana oser pas fanga oser OK anga daniel en fait ne ba oser kodowla ni mo chama na gauche dire dam na la ba orge begen an deme jeunesse begen an deme ni akilna soro ka fongo communal na tango même présenter merci la mo woni kelen ngele madame nere mo woni la gauche pourquoi oui na gauche et citoyen il va faire merde ça ni me merde mais n'eta blau mais t'inquiète
ou alluma voté ou communicatif là ou voté mais t'inquiète an bɛɛ bɛ taa voter ye minnu tɛ fɛ k'i ye o bɛɛ b'i ye sinon n'i y'a mɛn cɛkɔrɔbaw y'a kɛ tan jeunes an ye mun kɛ voilà n'i y'a mɛn bi an b'a la cɛkɔrɔbaw ni ministre y'a kɛ tan ni député bɛ tan ni bɛ tan an de bɛ ka voter o ye n ko u bɛ se wali ni élection na an de bɛ 400 minɛ 1000 an de bɛ sotaramaw fa an de bɛ taa yɔrɔw la campagne na an de b'a kɛ mais sani an k'a k'u ye an k'a k'an yɛrɛ sani an ka t'olu ka 400 minɛ an yɛrɛ ka 400 bɔ an kun an ka jɛ an ka jeune kelen dɛmɛ n'o sigira komi an ko cɛkɔrɔbaw y'a tiɲɛ an b'an bolo di ɲɔgɔn ma an b'a dilan cɛkɔrɔbaw ye min tiɲɛ an b'a dilan mais bɛɛ bɛ k'i sigi de hali élection nata an b'a fɔ ko Buwa k'a bila kɔrɔ tɛ cɛkɔrɔbaw k'a bila tiɲɛna jɔn bɛ ka na o ye Buwa dɔgɔnin jumɛn bɛ o parce que jeune tɛna ta jeune candidat minnu bɛ yen nɔ olu bɛɛ kɛra olu fana bɛ opposition mɔgɔw kɔ wari minɛ la ngo b'a fili olu kɔrɔ ni ye baara kɛ dɛ n k'u bɛ so o ta fɔli la cogo min na u bɛ so ni ye baara kɛ ni ye nin kɛ tan wari bɛ nin bolo a ye nin kɛ tan u bɛ so fɔli la dɛ mais u yɛrɛ ka kɛ nin ye dɛ u tɛ so la ne b'o de faamuya o maliyɛn de b'a waso ni faama ka numéro ye k'a waso ko karisa ka numéro bɛ ne kun baro ni ka numéro bɛ ne kun ne n'a bɛ kuma ne n'a bɛ taa mais frère c'est désolant maliyɛn de bɛ waso ne ko baro ni ka numéro bɛ ne kun awɔ ni tantɔ cɛ mamala ka numéro tɛ yen nɔ o ye quoi ne mamala de la ka kuma téléphone na Fati bɛ mun la mamala ye baara de kɛ e bɛ ko min kɛ gɛrɛ ni mama ko a tun tɛ wari sɔrɔ i yɛrɛ ka wuli ka baara mais a wulila de mais bon y a pas de souci an ka avancer n'an ko k'an b'a bɛɛ fɔ bi temps t'en permettre et tout voilà donc an bɛ solution de di sa an bɛ parce que an kana fɔ dɔrɔn k'a bɛɛ kɛ jeunes ye comme a y'a da don parents na an ka état fɛnɛ b'a la an bɛɛ de bɛ ko in na quoi an kana a bɛɛ to ko jeunes parce que n'an y'a fɔ dɔrɔn an bɛ fili la jamana in tiɲɛni y'an bɛɛ de politiciens jeunesse silamɛ ɲɛmɔgɔw an bɛɛ de don mɔgɔ si tɛ bɔ a la dɛ an bɛɛ de don n tɛ se kɛlɛ la dɛ silamɛ ɲɛmɔgɔw an bɛɛ de don n tɛ mɔgɔ tɔgɔ mɛn bɛɛ de don n'u taara an kunbɛn ti dɔn silamɛ ɲɛmɔgɔw b'a la politiciens b'a la jeunesse b'a la an balakaw muso tɔn bɛ minnu bolo tantɔ olu yɛrɛ ni élection sera barama kelen t'olu ma dɔrɔn barama ni kutu ninnu ma dɔrɔn o y'a bannen e ma deli ka mɔgɔ min ye i m'a tigi ye depuis ala y'i da i ma deli k'a tigi ye mais élection a 3 mois avant élection o tigi bɛ na a bɛ se ka na a bɛ 2 millions d'aw ma u bɛ baramaden 5 ɲɔgɔnna san n'a muso fana ka mɔgɔw bɛ na u b'o d'aw ma dɔrɔn o sigida tɔn bɛɛ bɛ voter olu ye 1000 mais i b'a dɔn n'u sigira n'u tɛ ka fɛn kɛ ne tɛ jugu la parce que u y'aw san de e ma voter fu la 1000 ou 400 de dir'i ma barama in dɛ san 5 min wa dumuni voilà barama dir'e ma san 5 in kɔnɔna la i b'i jija n'o de a y'i ta di ma ka ban a banna n'a ma baara kɛ a ye ma voter a ye fu la o c'est clair o de y'a to dɔw bɛ wuli u bɛ taa bulletin nil kɛ ne taara mamuso bila 2018 deuxième tour la a taara k'a bɛ taa voter parce que a tɛ fɛn ɲɛdɔn quoi donc ne nana bureau de vote da la cɛ ye ne ɲininka k'a bɛ voter jɔn ne y'o consigne d'a ma cɛ ma donc ne ye cɛkɔrɔba dɔ a nana dɔrɔn a ye scrutin ta u ko k'u bɛ dabaji d'a ma a ko non a taara dɔrɔn a y'a kuru k'a bila a kɔnɔ a seginna ka na ne ko mon père n ko e bulletin nil kɛ ko awɔ ne ko mun na n k'e ye nin kɛ ko ale tɛ voter flash ye quoi ne ko mais munna aw ko ne den hakilina ko de don vote tɛ dɔwɛrɛ ye o i b'a dɔn aw ka jamana taaɲɛ bɛ mun kɔnɔ a b'ale kunna a taaɲɛ ten ninnu flash tɛ se ka Mali la développer donc n'ale tora so fana a ma contribuer Mali jɔli la ni compte bɛ kɛ n'u ye bulletin nil don a la o fana ye hakili wɛrɛ u b'a fɔ nin tigi nana bulletin nil bila a tɛ nin flash fɛ hali mɔgɔ mana gɛrɛ mɔgɔ min cira ni compte kɛra bulletin nil mana yɛlɛ u b'a dɔn dɔw bɛ yen o t'an si fɛ o tuma an yɛrɛ an ye mun kɛ mais dɔw fana bɛ yen nɔ u tɛ taa voter olu tɛ participer sauter foyi la olu sigilen bɛ tɛ wuli mɔgɔ lagosi olu sigilen bɛ lagosi dɔrɔn la mobilitigi dɔ tɛmɛna dɔrɔn a fɔ ko nin bɛ nin administration na mɛ dɔrɔn nin tɛ tɛmɛ an ɲɛna don o don nin ye mɔgɔ ɲɛnama de ye nin tɛ nin nɛgɛ nin tɛ taa nin a t'a ka video a t'a ka foyi dɔn u bɛɛ de bɛ ka société in tiɲɛ. Et sans oublier aussi que bibi na tant que parce que mara tɛ daminɛ carré kɔnɔna dɔrɔn na quoi mara bɛ bɔ du kɔnɔna la et puis du kɔnɔna na depuis au bas âge depuis que den bɛ kalo 1 sɔrɔ i b'a la mara parce que n'i y'a mɛn mɔgɔkɔrɔba denmisɛnnin a tɛmɛna étape dɔ de fɛ fɔlɔ donc fo mara ka segin so de tant que mara ma segin so ne ɲɛ t'a la dɛ fosi tɛ ɲɛ ni an ka wuli ka baara kɛ o an ka nin kɛ o mɔgɔ lagosi ninnu
parce que ni den mara e baro e den mara jugo mina ko ko fo tu no ante son mara ma sisan surtout en bidon ante son mara ma mais ten depuis au début mais ten depuis au début non demsen pourquoi t'es démarré tu peux très bien éduquer un enfant sans le corriger par un coup de bâton ou bien quelque chose du genre. Il va se démarrer ni akili. Parce que tout se passe ici. Donc point rouge de bébé bolo ka faut ta dien kemi donc il faut que les familles, nos mamans, nos parents, tout le monde, il faut qu'on se mise sur l'éducation de nos enfants depuis le bas âge. Tant qu'au maquet, moi je pense que rien ne va aller. D'accord, il n'y a pas de souci. Mais franchement parler comme il t'en permettre en des émissions joyeuses. Moi toi plateau qu'on fait comment oui. Comme ni ta banné quoi en fait. On va lutter ensemble parce qu'un bel genou en fait. On va lutter. Ni quoi plateau campement en fait. Ni pratiquer le dos. Terrain rek quoi. Exactement. Voilà. Ni ore sensibilisation nege abeta sigida ou la guerre on a ba su guerre fa anu be pma. Baroke. Anu be pma. Moi ibi Johnny mo na akili chedo amaban. Ni mo aglib na sira la do. Voilà. Donc il y a un fait que pour ere ko yede. Comme mania photo comme nous on va lutter. Mais on a nié qu'on fait n'importe qui au boulot flado aussi. Les jeunes franchement parler il faut qu'on oublie. On oublie le temps on oublie. Agnete fait la signe sigila on oublie. Voilà. Donc les réseaux sociaux qu'on wallahi bilan oublie ka barake. Kula bantate. Ka barake wallahi ka claki ka vika en fait. C'est on chaud fait ta journée be et rebado toi même tu sais que et ma famille est nourrie et ben na muso de nata mais il veut qu'il vive la retard en fait au berebala donc il will qui joue depuis 6 ans et qui ga barake et qui ga jeune yake et qui jeunesse yake comme tu veux iPhone konunu snap konunu iPhone go on femme so de on fait juste quelque chose temporaire de dos en fait c'est juste quelque chose c'est juste quelque chose. Il va faut 6 ans Willy Kata Barake ou bien ou faut non ni mo be phone là surtout les phones ou dans la guesserie alors que toi tu as un iPhone 11 Pro Max qui coûte plus d'1 million ni est offert ko 1 million de fin dollar o te nafa iPhone me bolo iPhone 11 be e bolo iPhone 11 be bolo e go warte gu jome de la zero bi kola iPhone 11 be bolo crédit il y a pas de souci ngaka ndabla bina do nyere la ha crédit en kuna crédit en kwa shingene digawe ba tigane zero be kola la zero bi kola voilà un frère que boro donc ambe alsa ambe continuer de lutter amba fo un genou yuko wa wuli kujo ukuka jeunesse yake ukuka barake uku kofla en fait anyebe munu na ulutanya en fait ambora fendo odela fanga sigi uluma na sigira uluma ambe konyedo angana mo kokorba nunu ka kuma nunu ke kalokalo ken wallahi ça c'est pour notre bien en fait donc na nyodo ame ko chaman kanyere comme anya photo comme na ante sika be fo gaba amba o remercier beaucoup o munu be kan suif en be fait ça fait un plaisir amba foko afene kan de meditina kuma ine akana doya kaboya akadoya akata akabarake na sona donc comme awere ba kala manine kunyogo émission yi nous les jeunes nous be diffuser chaque dimanche à partir de 18h ay continuer ko abonner ka j'aime ba débat ka commentaire ou ka suggestion bla commentaire là pour que on fene ka continuer ka awla nenaje ka awla kuna foni ka awla ni sonja on est là pour vous à tout moment voilà donc ama foko au bambe